ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client on ni yanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔ kan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de O koni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen. I yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. ngonga Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
juin kalo tile 20 san 2025 an bɛ aw fo ko ɲuman aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimilaw ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la Mali ani diɲɛ kunnafoniw an minnu salo kɛ ka se ka aw la kunnasirilen bɔ ka aw kunnafoni bi kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye AES jamana défense ministre ka o bisimila lakana ministre minnu olu nana ka se ka na jamana ɲɛma fɛlɛ kura min b'a bolo lakana ko bunakun kan AES kɔnɔ ko o baaraw kɛ an ka jamana kɛlɛcɛw ani fo ka taa se kɛlɛcɛw ka ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara olu ye fɛlɛ dɔ bila sen kan ni o ye ka finitigila ka bolokura dilan bolokura mun ni o bɛ na maa ŋaniya jugu ko kɛlɛli kologiriya an ka jamana kɔnɔna la Iran la bɛ cogo min na bi an ka jamana ministre min ka cɛɲɛtilen don maliden sigilen min ma kɔ kan a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ maliden minnu bɛ Iran yaasa ka se ka u lakɔlɔsi ka bɔ ni gɛlɛya in kɔlɔlɔw ma AES jamanaw ka farikolo ɲɛnajɛ o baara mun ni a bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ juin kalo 21 Burkina Faso jamana kɔnɔdenw olu ka délégation sera ba Maliba kɔnɔ nɔ yaasa ka se ka na ni kɛnɛba in sigi ninnu de kunnafoni bakurubaw kunnafoni wɛrɛ bɛ fara minnu kan ka o walawala aw ye sɔɔni janni bɔlɔsiraw sanfɛ aw bisimila. Ka segin aw fo ko kura n'a fɔ ɲɔgɔn kilo mina an donkan kɔnɔna la ka kɛ ni juin kalo tile 20 in ye AES jamanaw ka ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi n'o y'an ka jamana kuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale ye AES jamanaw ka lakana ministriw ka o bisimila arala k'a fɔ Burkina Faso ani Niger fo ka taa se an ka jamana kɛlɛcɛw ni lakana ministriw olu ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba mun u y'a kɛ jamana kuntigi dagayɔrɔ la kuluba ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana ɲɛma wele bila u ma fanga farala ɲɔgɔn kan an bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka maa ŋaniyajugu bamanciya walew bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ saheli jamanaw kɔnɔna la jamana kuntigi ani ministre ninnu ka ɲɔgɔn ye Bamako kɔnɔna la yan nɔ k'a bɛ don ka se ka fɛlɛ kuraw kɛlɛ bolo kuraw k'o bila sen kan yaasa juguw don o don u bɛ fɛ ka mun kɛ ka se ka juguw ka u ta tiɲɛ k'u halaki ani an bɛ ka wulikajɔ kura minnu kɛ sira kuraw ka ta jamana saba in an ka kɛlɛko bunakun kan an ye baara mun kɛ wulikajɔ mun kɛ ka se ka kuma o kan ani fɛlɛ kura k'o di ɲɔgɔn ma ni kɛnɛ belebeleba in kan an ka kɛlɛcɛw ka ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kuntigi nin y'a ka fɛlɛw ye ko wa a b'a laɲini de lakanako bunakun kan an ka se ka to ɲɔgɔn bolo AES jamanaw bɛɛ lajɛlen wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ ko AES jamana kɔnɔdenw ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaw bɛ baara mun na baara nɔgɔman tɛ a baara kolo ka girin wa diɲɛ don o don u bɛ ka dɔ fara a kan yaasa ka se ka AES jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka olu lakana jamana kuntigi a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan wa ko malidenw bɛ se ka sigi ni a ye ani fo ka taa se Nigerkaw Burkina Fasokaw ko an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ tare fɔ don nataw la ko o de y'u ka su ni tile wulikajɔ ye fɛlɛ minnu n'u kɛra kɔnɔna la ko jaabiw bɛna bɔ wa bɛɛ lajɛlen bɛ nimisiwasa sɔrɔ jamana ɲɛmaa ka wulikajɔw la keba halisa an bɛ to lakanako bunakun kan an ka jamana lakanako fo ka taa se kɛlɛko minisiri ma ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilina dɔ tara arabadon conseil des ministres senfɛ hakilina mun ko n'a bɛ kɛlɛbolo kura sigi kɛlɛbolo kura mun ni o bɛ taa se ni o ye opération rapide ye ka se ka dɔ fara bamanciya kɛlɛli kan an ka jamana kɔnɔ ka se ka an ka jamana finitigilakaw k'u kologiriya halisa ka taa fɛ a yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛbolo kura mun filɛ nin ye k'u ka baaraw dɔ bɛna tali kɛ ka se ka wulikajɔ minnu bɛ kɛ finitigilakaw fɛ ka wulikajɔw ka o coordonner u kan ka wuli cogo min na u kan ka wuli ni fɛlɛ mun ye ka se ka fɛlɛ minnu bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'a coordonner ko ɲuman ko wa ko nin jɛkuluba in
ko jakulu me ka kono la nuba wole ko COSI ni o commandement des opérations spéciales ko bataillon autonome ni o force spéciale ko o dobe ka kono ani fota se ko centre d'aguerrissement ni o ye centre munu me formation ke ka donta ka gura ko kologiria finti la ka ko nyokuna buna kunka ko centre be ka kono ani fota se jakulu kenlen mesigi mangani ya jugu papalikelaw ni o terrorisme ye olu kelali kama ani sanfɛ sira ni o force spéciale aérienne o be bila a kɔnɔna la jakulu minnu be yen ni olu be sɛgɛsɛgɛli kɛ ko ɲuman ani ni u ka teli ni wele bila olu ma jona jona yɔrɔ mun na dɔrɔn urgence kɔnɔna la u be se ka se n'u b'a wele ko groupement de reconnaissance ani intervention k'o fana lajɛlen be kɛ ni jɛkulu kura in na ko a kun ye ka se ka fɛlɛ kuraw jamana ɲɛma be ka mun ta diɲɛ don o don yaasa ka se ka lakana sinsin wa ko nin fɛlɛ kura in fana k'a be kɛ sira ye ka taa se AES ka walankata ka taa se AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ lakana ko bunakun kan keba n'an bɔr'o la Iran ni Israel ka mankan mun be yen nɔ ni a dogolen tɛ maa si la an ka jamana kɔnɔdenw minnu ni olu sigilen bɛ jamana kɔ kan minisiriso min bɛ olu ka baaraw kunna ni a ɲɛmaa bɛ Musa Atayar bolo ale ye cikan bɔ cikan mun na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmaayaso jɔrɔ bɛ ni waleya in ye waleya mun n'a bɛ ka kɛ Iran kɔnɔna la ko wa an ka jamana kɔnɔdenw min sigilen don Iran k'u ka jigisigi sɔrɔ ko wa ko cikan in kun ye u ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso hakili bɛ o la ko o de la jamana ɲɛmaayaso an ka lasigiden mun bɛ Teheran ko ale ye wulikajɔba dɔw kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ maliden bɛ Iran dugukolo fan fan ka se ka u sɛgɛsɛgɛ k'u lakodɔn wa ko dɛmɛ mun kan ka don u ma wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ko don nataw la a bɛ ka laɲini maliden minnu bɛ Iran n'a ka di minnu ye ka segin jamana kɔnɔ fɛlɛ dabaliw bɛ ka kɛ yaasa u bɛ se ka segin cogo min na ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ la a yɛlɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ ko an ka jamana kɔnɔdenw minnu bɛ Iran kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw la o yɛrɛ k'a fɔ diplomatiw ni o ye diɲɛ magobatigi mɔgɔ 9 hakɛ ko olu sɛgɛsɛgɛliw ye olu de sɔrɔ Teheran ani fo ka taa se kalanden minnu bɛ ni olu taara kalan na Gazwin ni o bɛɛ bɛ Iran fɛ ko o ye kalanden 20 ye lakɔli kalan arabu kalanden minnu bɛ yen ko olu bɛ mɔgɔ 100 caman bɔ kalandenw ni kalanden soma minnu ni olu taara arabu kalan sira fɛ ni olu bɛ com ko o caman ba ko minisiriso ka sɛgɛsɛgɛliw ka fara ambassadeur lasigidenso ko olu sera ka u hakili da nin bɛɛ lajɛlen kan ko ka jigisigidiw bɛɛ ma k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔw kɛ n'a ka di mɔgɔ minnu ye fɛlɛn dabaliw bɛna bila sen kan yaasa u bɛ se ka segin cogo min na ka na an ka jamana kɔnɔ gɛlɛyaba mun bɛ yen nɔ malidenw minnu bɛ Iran olu ka se ka kisi ka bɔ o kɔlɔlɔw ma o kɛra minisiri min ka ca ɲɛsilen don maliden sigilenw ma kɔ kan o minisiriso ka cikan kɔnɔna kumaw ye keba politiki ko bunakun kan a yɛrɛ k'a fɔ hali n'a sɔrɔ fangaɲinitɔnw olu ka baaraw jɔlen don walima u cilen don an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔnɔ ko cour suprême kɔnɔna la olu ka section de compte nafolo ko sira mun bɛ yen nɔ ni ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko lamɛnliw ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ jamana bɛ nafolo mun di fangaɲinitɔnw ma fangaɲinitɔn tɛmɛnenw k'a daminɛ san 2000 la fo ka taa se san 2025 jamana tun bɛ nafolo min di u ma nafolow baarala cogo di nafolow donna da mun fɛ ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ o kɔnɔna la ko cour de compte section de compte ale ye o baaraw daminɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fo juin kalo tile 30 in de dilen don parti politique kɔrɔw ma u ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ nafolo donna da mun fɛ ani a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ k'a fɔ parti politiques ko nin waati in na caman bɛ ka u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko nin waati in surunyara wa ko u bɛna nin ko in kɛ cogo di ko de kuma cayalen don parti politiques ko bunakun kan keba na an bɔr'o kɔnɔna la baarakow la an ka jamana kɔnɔ an ka jamana minisiriso min ka ca ɲɛsilen don bololabaara baara ni baara kalanw ma olu ni luxdev ni o ye ONG Luxembourg jɛkulu min bɛ yan nɔ ni o bɛ ɲɛtaa kuntalajan ko fɔ développement sira fɛ olu y'o bolo ɲɔgɔn ma ka se ka wale dɔ bila sen kan n'u y'a wele ko sifinw ka baara sira ni o ye ka kalan kɛ sifinnakaw kun k'u bila baara siraw la ka baara kalan kɛ u kun h'a ka ja ka se ka dɛmɛ d'u ma ka wari juru d'u la cogo min na u bɛ se ka baara kɛ ka kɛn yɛrɛ ye ka u yɛrɛ ta cogo min ko nin baara in a bɛna kɛ Kayi Kulikoro Sikaso ani Bamako kɔnɔna la nɔ baara mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko sifinnaka mɔgɔ 5500 olu de bɛna nin baara in nafa sɔrɔ
LuxDev ale ni Union Européenne ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔ la yɛrɛ k'a fɔ sifina ka minnu garisɛgɛ bɛ don a la o b'a daminɛ san 15 ka taa bila san 35 hakɛw la nin projet ba in ni a bɛ tali kɛ baara ka se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ ka dɔ bɔ baarako gɛlɛya la o baara de ninnu donna ka kɛ ni kunungo ye parc national kɔnɔna la o kɛnɛ in kan Keba an bɛ taa fan fɛ mun bɔr'o kɔnɔ an k'o lajɛ. Union Européenne ani LuxDev minnu y'a dɔn ko Mali ka kan ni dɛmɛ ye nka Mali ka dɛmɛ a bɛ taa sira minnu kan a n'a kan ka kɛ cogo min u b'o dɔn u y'a faamuya u jɛra n'a ye u man to u man bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ k'an dɛmɛ sira minnu kan minnu ye denmisɛnninw ladonni ko ye k'aw dege baara la ka tila ka wari d'aw ma walima ka wari sigi aw ma aw ka se ka jɔ aw yɛrɛ ye ka se ka fɛn dɔ k'aw yɛrɛ ye k'aw yɛrɛ nafa k'aw ka jamana nafa o ye ko belebeleba ye an bolo ni projet ye projet belebeleba ye Union Européenne y'a fɔ a bɛ bɛn CFA miliyari 11 de ma dɔɔni b'a kan n'i ma fili Monsieur Balo c'est bien ça 11 milliards kɛ donc yɔrɔ ye wari ba ye ɲinan dɔrɔn miliyari 2 hakɛ u bɛ mobiliser ka se ka aw dɛmɛ donc aw kan k'aw gɛrɛ projet minnu b'a gérer a y'u gɛrɛ u la kosɛbɛ a y'aw gɛrɛ aw ka conseil régionaux la aw ka dossier ladon aw kana siran min tun bɛ kɛ fɔlɔ an ye hakilina caman sɔrɔ a la parce que dɔw bɛ yen nɔ effectivement u bɛ former wari bɛ d'aw ma après aw bɛ t'aw yɛrɛ ye mais ni Ala sɔnna sisan an bɛ dɔ fara aw ka accompagnement kan pour que fili caman kana ye baara la parce que o de bɛ caman sɔrɔ k'a fɔ wari tiɲɛn'u bolo caman t'a ye parce que u ma dɔnniya jɔnjɔn sɔrɔ walisa u ka se k'u ka projet yiriwa donc ka barika da bɛɛ lajɛlen ye ka barika da denmisɛnninw yɛrɛ ye an ye minnu lamɛn yan nɔ Sidibe Dukure Traoré vraiment aw ye min kɛ o kan ka falen ko caman na ni Ala sɔnna n y'a fɔ cogo min na an ka bolo faraw bɛ yan nɔ minnu n'aw tun bɛ baara kɛ ka kɔrɔ ni Ala sɔnna u bɛ gɛrɛ aw la k'a lajɛ halisa u bɛ se ka min kɛ k'aw bolo ma dɛmɛ ka fara nin projet in kan k'a fɔ aw ye fana aw ye exemple ɲuman ye an b'o de ɲini denmisɛnninw fɛ n'aw dɛmɛna a y'aw cɛsiri dɛmɛ min dira aw ma a y'a ta ko min kama a b'a don kɔrɔ n'aw ye problème sɔrɔ a gestion na aw kan ka gɛrɛ an ka structure la parce que u bɛ se k'aw dɛmɛ ni hakili ye u bɛ se k'aw dɛmɛ tuguni ni formation ye walisa a ka se ka yiriwa donc k'a fɔ aw ye fana aw k'aw ko ladɔn denmisɛnninw tɔw cɛ la. Keba nin kun y'an ka jamana baaraw ni bololabaaraw ni baara kalanw minisirimuso Umu Salsɛk ale ka laseliw ye n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa duguba kɔnɔna lakanako bunakun kan a yirala k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔlaw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na siraban kasara o bɛ caya kosɛbɛ duguba kɔnɔnaw la o de la an ka jamana protection civile olu ye laseli dɔ kɛ ko k'a daminɛ seliba ɲɛkɔrɔla ninnu na juin kalo tile 5 ka taa bila a tile 7 la ko Bamakɔ n'a dafɛyɔrɔw la siraban kasara dɔw olu kɛra ko protection civile maaw olu ye intervention min kɛ ka taa don maa minnu kɔrɔ ni o ye secours ko o taar'i jɔ mɔgɔ 203 hakɛ la ko juin kalo tile 5 ani fo ka taa se juin kalo tile 6 ko o kelen kɔnɔna la mɔgɔ 122 dɛmɛ donna o de yɔrɔ ani fo ka taa se juin kalo tile 7 ko mɔgɔ 81 ko dɛmɛ donna o de yɔrɔ o de la ko bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔlaw la siraban kasaraw olu fanga u bɛn kosɛbɛ duguba kɔnɔna la ko janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi ko nin b'a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i janto yɛrɛ la seliba ɲɛkɔrɔla yaasa siraban kasara dɔ bɛ se ka bɔ a la an ka duguba kɔnɔnaw la Keba jamana bɛ lahala min kɔnɔna la bi alisilamɛw ka jɛkulu ni o ye an ka alisilamɛ diinɛ jɛkuluba ye Haut Conseil Islamique du Mali olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka tɛmɛ a ɲɛmaaba fɛ Cherif Usmane Marane Hayidara ko an bɛ lahala min kɔnɔ bi ko bɛɛ lajɛlen ka duwawudon kɛ jamana ye ka kɛ ni bi jumadon ye a kun laɲinina juma misiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ juma bannen ko bɛɛ ka duwawu kɛ alisilamɛya
togola an ka jamana bɛ gɛlɛya mun na nɔgɔya ka se ka na kɔnɔna la wa ko fo ka taa se sini fɛnɛ seli belebeleba ta kɛ ani duwawudon bɛ ta kɛ misiriba kɔnɔna la yaasa ka se ka duwawudon kɛ Mali jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la caman ka se ka taga bɔ a la yɛrɛ la k'a fɔ ko nin waati in na ko a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye ka bɛn ni keleya sira bɔ kiba n'an bɔra o kɔnɔna la diɲɛ sirigana ni tɔnba mun bɛ yen nɔ ni o bɛ Nations Unies tɔgɔ la ni ale bɛ maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila n'a bɛ wele ko réfugiés olu ka koɲɛw kunna ni o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ ko maa minnu bɛ u sigiyɔrɔ bila ko gɛlɛya bɛ ɲɛsin u ma gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ baloko gɛlɛya ni a ɲɔngow u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko musaka minnu bɛna taa a don ni gɛlɛyabagatɔ ninnu ka se ka dɔ ta u ka gɛlɛyaw kɔnɔna la musaka min n'a kan ka labɛn san 2025 in kɔnɔna la ka kɛ bilankɔrɔ ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ u sigiyɔrɔ bila ka musaka dɔw bɛ kan ka t'i jɔ fo sefa wari miliyari 51 kɔjanw na ni o bɛ don balo dumuni fini ani kunsɔrɔyɔrɔ caman ko ka a di maa min sigiyɔrɔ bila ko ani fɛnɛ a bɛ kɛ ka u labɛn cogo min na u bɛ se ka segin ka taa u sigiyɔrɔ la ko n'o de ye laɲini kunba ye maa minnu bɛ yen ni u déplacera u ka se ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la ka t'u ka baaraw kɛ n'a fɔ u tun b'a kɛ cogo min na kiba farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ka kɛ ni juin kalo tile 19 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko Burkina Faso délégation olu bisimilala an ka jamana kɔnɔ la ni u bɛ ka na AES jamanaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba mun n'a kan ka sigi a yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka jamana minisiriso mun ka ca ɲɛsilen don sifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛ ale fo ka taa se dugutigilakaw ma ani Bamako sifinakaw ka ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa kunbɛli cogo cɛɲi ka a ɲɛsin Burkina Faso délégation ma ni ka Mali ka jatigiya ani ka yira ko AES jamana bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ fa la an bɛ bala wa ko keleya ani ɲɔgɔn minɛ mun ni farikolo ɲɛnajɛ in bɛna o taamasiyɛn yira ko ka se ka o kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ halisa a yɛrɛ la k'a fɔ ko Burkina Faso délégation mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 hakɛ olu de ye kun fɔlɔ nana don nin kɔnɔna la yaasa ka se ka na AES jamana ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba mun n'a kan ka na kɛ Bamako yan k'a daminɛ juin kalo tile 21 ka taa bila a tile 28 na keba an bɛ don seko ni dɔnko kɔnɔna la ka sɔrɔ ka segin ka na. Majikiti 2025 sera Beka wuli kija keba seko ni dɔnko bunakun kan san 2025 o tara an ka jamana ɲɛmaa fɛ ka kɛ an ka dɔnko o san belebeleba ye o de kadara kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko rencontre ba kan ka kɛ fototalaw ka rencontre maa mun bɛ yen nɔ ni o ye Elhaji Amadu Diop ye ko ale de kɛra délégué général ye ni Mali tɔgɔ la ni a bɛna farafinaka fototalaw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba n'a bɛ wele ko Biennale africaine de la photographie san 2026 n'a kan ka kɛ Bamako yan nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ Diop El Pacifico ni o ye Amadu Diop ye ni ale bɛ seko ni dɔnko minisiriso kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi ale ni jɔyɔrɔba in dira a ma ni ka kɛ délégué général a yɛrɛ k'a fɔ ko nin maa kofɔlen mun filɛ nin ye ko a bɛ san 20 hakɛ bɔ a bɛ wulikajɔw kɔnɔna la yaasa jakow an ka jamana kɔnɔ ani fo ka taa se kunnafoni kow a bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la seko ni dɔnko fana tigilamɔgɔba don a yɛrɛ la k'a fɔ ko Diop El Pacifico ni o ye Amadu Diop ye ko a ye kunnafonidi kalan kɛ école de journalisme et communication STM a ye o kɛ ko master bɛ a bolo aru ani fo ka taa se conservatoire multimédia
Bala Fasege Kuyate aye o fana kɛ yɔrɔ mun na ni a ye documentaire caman kɛ kunnafolidi caman sifinnakaw ka baara production réalisation ko ni ma kofɔlen ye a ye o baaraw caman kɛ a yɛrɛ k'a fɔ fana ko a ye wulikajɔ caman kɛ ka nin don filimu dɔw bɔli la ja minnu ni olu bɛ an ka jamana n'u lakodɔnna kosɛbɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ Africa Mia Fatumata Jawara Libre et Rebelle ani fo ka taa se Blend Couple of Mali ko ni maa kofɔlen filɛ nin ye ni o ye Diop ye ko maa mun don seko ni dɔnko tigilamɔgɔba don wa fɛn mun ye a ye animation kɛ ORTM na Génération 21 ani fo ka taa se Instant T a ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ani Fondation Ali Farga Touré a ye o fɛnɛ diriger a kɛra o ɲɛmaa ye san 3 kɔnɔna la ko maa mun filɛ nin ye ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔba ye wa farafina ka ɲɔgɔn minɛ ni o ye panafricain ko o maaba fɛnɛ don wa jijan bɛ fɛnɛ farafina ka jako yiriwali ko a jɔyɔrɔ o la kosɛbɛ maa mun ko n'a sugantilen filɛ nin ye k'a kɛ photoko binal photographique o mun kan ka na kɛ Bamako k'a kɛ a délégué ye ko a b'a a mérité a félicitation keba n'an bɔra o kɔnɔna la faso sifinso ni o bɛ tali kɛ hakilina mun n'a taara seko ni dɔnko san 2025 kɔnɔna la yaasa ka se ka taa se sifinnakaw ma ka kalanbulon kɛ u kun an danbew ani an ka tabiyaw kan a yɛrɛ k'a fɔ ko faso sifinso a dɔ sigira san marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Terekungo o commune kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Terekungokaw sifinnakaw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa Mali danbew Mali tabiya ni Mali ka dɔnko n'an ka tariku ka se ka o kalan k'u kun baara in kɛra ka kɛ ni alamisa juin kalo tile 19 ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba ye seko ni dɔnko samu hakilina taara an ka jamanakuntigi fɛ yaasa k'a don ba la ni ka tila ka walankata ka taa jamana marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ko nin hakilina ɲuman in donna o baaraw la a bɛ ka kɛ Bamako yan nɔ wa a bɛ ka kɛ marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na sifinnakaw ka se ka kalan maaya ani an danbe ani fo ka taa se faso kanu o n'a ɲɔngo ko k'o baaraw kɛ Mali sifinnakaw kun Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen jaw bɛ bɔ ka yira sifinnakaw la ani hakili falenfalenw bɛ kɛ ɲininkaliw bɛ kɛ maa dɔnta karalenw na minnu bɛ an ka seko n'an tabiya ni an dɔnkow dɔn kosɛbɛ k'o kɛ hakilina ɲumanba ye ka ɲɛsin Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma keba halisa seko ni dɔnko san kɔnɔna la faso sifinso o wulikajɔ dɔ kɛra Université Kanfuga o kɔnɔna la kalanden mun ni olu bɛ sariya kalan kɛ ENA central kɔnɔna la olu ka hakilina mun ni u y'a ta ka kɛ yɛrɛdɔn ani fabadenya ni o ye faso kanu ye ka se ka taa o kalan kɛ fɛn mun ye dura kalandenw kun dura publique ka kɛ ni alamisa juin kalo tile 19 o baaraw kɛra baara mun ni a ɲɛmaya kun bɛ Mamadi Keita bolo ni ale ye ngo karamɔgɔ ye ani fo ka taa se ngo karamɔgɔ caman ma ka kɛnɛ ni an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ka lasigidenw ye kalanso ɲɛmaw ani kalandenw bɛɛ lajɛlen bɔra ka t'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka kɛ ni nin kɛnɛba in a kumakun ye n'olu bɛ tali kɛ yɛrɛdɔn ani faso kanu ko nin hakilina ɲuman ye n'a donna ba la a bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana kɔnɔdenw bila ka faso kanu ka jamana siniɲɛsigi ɲuman ko o dilan keba fɛn mun bɔra o kɛnɛ kɔnɔ la an ka jango lajɛ an bɛ yɔrɔ min na nin yanni Mali sariya kalan yɔrɔ de sariya ɲuman de ko fɔlɔ an ta wa tubabuw ta wa arabu ta wa f'an k'olu bɔ ɲɔgɔn na dunuya sariya fɔlɔ an n'o dilan dunuya sariya fɔlɔ an n'a dilan mais yan an ta tɛ kɛra donc an nana k'a olu fɔ an den ninnu ye tubabu sariya bɛ yen arabu sariya bɛ yen an yɛrɛ ta bɛ yen mais an ta bɛɛ ni ka faga ka tɔli t'a la kunu nafa bɛ kan bɛɛ la nafa bɛ kalan bɛɛ la mais n'i t'a tɛ fɔ i t'a tɛ kalan i den t'i sugu dɔn ni den min sugu dɔn i tɛ se ka mara kɛ bi an den t'an sugu dɔn donc den tɛ an de man ɲi an de filila kalan programme na mɔgɔ bɛ parti pɔn bɛɛ lɔn ka parti tournée bɛɛ lɔn a t'a yɛrɛ bɔkolo dɔn olu ma ka ca a b'a bɛɛ fɔ a t'a yɛrɛ bɔkolo dɔn kɛra sababu ye k'an na fɛn bɛɛ ɲagami an bolo an tɔgɔlu yɛlɛmana an na laadala ko bɛɛ yɛlɛmana laada kɛ kun k'an bila an ka minan kɔrɔ kɔnɔ an na kun n'o de k'a da ka jamanaden na ka fɔ an ka kɔrɔ tubabu di an ka kɔrɔ arabu di an ye mɔgɔ siyali de di maliyɛn bɛɛ bɔkolo koba don kɛ maliyɛn bɛɛ ko fɔ an diri an ye dan yɛrɛ la an kana taa tɔliko in ten an kana to tubabu kɔ an kana to arabu kɔ an bɛ arabu bonya mais an tɛ to a kɔ an bɛ siya bɛɛ bonya na kun ye o ye de fabadenya ye mɔgɔbaden de ye mɔgɔ min fa ye kobalu kɛ e bɔra kamanjana kamanjana tun ye jɔn de e bɔra turamana tun ye jɔn de k'o lɔn fɔlɔ o kɛ fadenya a n'a la jogo ɲali a n'a ka tele faso ɲɛ k'o bile o le fabadenya de
bɛɛ b'a kalama ɲina k'a fɔ ko san taara k'a kɛ seko ni dɔnko san ye jamana ɲɛmɔgɔ fɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta o san kelen o ye seko ni dɔnko kalifalen don soba mun na ni o fana o mara kalifalen don Mamu Dafela a ye wulikajɔw daminɛ wulikajɔ olu kɔnɔla la an ye baara caman de boloda seko ni dɔnko kɔnɔla la o baara olu la i b'a ye sigikafɔbaw b'a la ni barokɛnɛw an y'u sigi o sigikafɔ n'o barokɛnɛw caman k'a daminɛ togodaw la a n'an ka jamana yɔrɔ wɛrɛw la an y'u sigi o fana dɔ la an y'a jateminɛ k'a fɔ kalansow la bi a ka kan an ka se sifinnakaw ma n'o ye denmisɛnninw ye o sifinnaka minnu bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko mara a cogoya a bɛ fɛ ka tiɲɛ donc jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yeta la donc a y'a yira k'a fɔ teliya la wulikajɔ ka kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma yaasa mara a bɛ se ka segin so n'a fɔra ko ka mara segin so kɔrɔ de b'a la a kɔrɔ ye jumɛn ye parce que fɛn dɔw tun b'an bolo kɔrɔlen na o fɛn ninnu tun nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye maaya ni danbe kɔnɔla ye donc bi an kɛlen don ka wulikajɔ de ta ka ɲɛsin o sifinnakaw ma yaasa o mara tagabolo o ɲumanw o kalan k'o la ɲɛnamaya u ka se k'o ta ka baara kɛ n'o ye. A diyara an ye parce que nin hakilina in a bɛ an dɛmɛ an ka baara la an tun ye baara in daminɛ ka danbe ani an ka sigidaw olu kalan o bɛ kɛ an fɛ an yɛrɛ ka service da dɔ bɛ yen min ka baara ye o ye nka nin hakilina in nana an dɛmɛ kosɛbɛ o la k'a yira denmisɛnninw na danbe ye jumɛn ye yɛrɛdɔn ye jumɛn ye ne ka hakɛ ye jumɛn ye ani ne ka kan ka mun kɛ n ka jamana ye a bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ o hakilinaw faamuyali la. Tɔgɔ Awa Masina Diallo ne bɛ deuxième année na sciences juridiques et politiques de Bamako. An ye kalan in faamuya cogo min na a bɛ an hakiliw dayɛlɛ ka an pousser ka taa yɛrɛdɔn kan ani fɛn caman an kun tɛ kɔrɔlen ko minnu dɔn. Ne tɔgɔ ye Usman Date ne ye kalanden ye jamana sariya kalansoba n bɛ kilasi 2nan na n'o ye deuxième année. Ok merci n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo n bɛ ministère fo n b'aw yɛrɛ fo vraiment ne nisɔndiyala ne kɔntanna bari sabula nin b'a yira n na k'a fɔ k'an bɛ na sɔgɔ an danbe ma Mali mago bɛ nin de la bi anw yɛrɛ minnu ye jeunes ye an mago bɛ nin de la pour que an ka se ka siniɲɛsigi fana den minnu fana bɛ bɔ an na o ka se ka nin sira ninnu ta donc jɔyɔrɔba de b'a la nafaba de b'a la an bɛ fɛ a ka continuer wa n'Ala sɔnna fana ma an fana bɛna an jija ka to ka baara kɛ n'a kumakan wale ninnu ye. Ne tɔgɔ Fatumata Mama Kulibali an bɛ F2 la n'u y'a tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Kurukanfuga ye n bɛ ka licence 3 de kɛ u nana conférence sigi an ye fɛn caman faamuya la yɛrɛdɔn danbew an kɔni b'a ɲini an ka gouvernement fɛ n'u sera ka go in ta k'a bila kalanso la depuis premier cycle ekɔlidenw bɛ lafiyamali caman kɛ an yɛrɛ b'an ka valeur sociale dɔn. Kibamtanga jamana ko kan kibara kono la Korvar jamana bɛ ka jɔyɔrɔ belebeleba ta sanubɔ bunakun kan farafina gun kan yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni juin kalo tile 16 ye ko Korvar jamana kɔnɔ la sanubɔ belebeleba dɔ o yera cɛkɛda mun bɛ yen ni o ye Austral cɛkɛda ye Resolute Mining olu de ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye nin sanubɔyɔrɔ belebeleba in ye Korvar jamana kɔnɔ la wa a yera Korvar fan fɛ n'u b'a wele ko Doropo Korvar ni Burkina dancɛ yɔrɔw la Senegali jamana kɔnɔ la u ka basketkɛla musomanninw minnu tun bɛ kan ka taa Amérique jamana kɔnɔ yaasa ka se ka t'u ka labɛn baaraw kɛ tile 10 kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu ma se ka taama sɛbɛn sɔrɔ ni o ye visa ye ko Amérique jamana ma sɔn ka o di u ma ka kɛ ni Amérique kɛlen don ka wale mun ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛ denw ma ni Senegali b'o kɔnɔ la o de kadira kɔnɔ la Senegali jamana premier ministre Ousmane Sonko yɛrɛ k'a fɔ ko u ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ ko Senegali ka denw ka réchauffement walima u ka labɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ Senegali jamana kɔnɔ don nataw la k'o kɛ Senegali jamana yɛrɛ an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ k'o kɛ o taamasiyɛn Faransi jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko finitigilaka mɔgɔ 4,000 hakɛ olu de tun bɛ ka munumunu saliw kɛ juin kalo tile 18 ani a tile 19
u ka terrain garu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfura t'u bolo ka se ka olu ka o minɛ fɛn mun ye lafasali tɔnw ani jɛkulu dɔw ye olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ye maaw minɛ cogo min na ni u b'a wele ko arafulu ko o waleyaw ko olu bɛ a waleyaw kɔn Faransi jamana kɔnɔna la Emmanuel Macron ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Iran ka nin wale in ni mugujugu b'u bolo ni o ye nucléaire ye ko maa si man ka o ko in ka kɛ ka minɛ ni minɛn fitinin ye ko bɛɛ lajɛlen kan ka o ko in ka kɔnɛ ka minɛ ni bolo fila ye bawo ko nin mugujugu kofɔlen ni o nucléaire ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a cɛnni da ka bon cogo min na Faransi jamana ɲɛmaa a y'o kɔrɔfɔ in fɔ k'u to jalajɛba dɔ senfɛ n'u y'a wele ko salon Bourget n'u tun bɛ ka kuma diɲɛ lahalaw kan Iran jamana kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ka kɛ ni bi jumadon ye ko Iran ka den caman bɔra ka se ka jumaseli kɔfɛ ka darapo kɔrɔta sanfɛ ni ka a laɲini k'u b'a ɲini ko mugu ni kisɛ ka jɔ jɔnjɔn darapo minnu tun b'u bolo u caman tun bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Israɛl bɛ ka susuli mun ta ka a ɲɛsin yɔrɔ ma yɔrɔ mun ni o tɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ ye n'o tɛ mugujugu yɔrɔ ye maa nanama sumalenw n'a dɔw bɛ tali kɛ kɛnɛ kunbɛyɔrɔbaw la ani fo ka taa se kɛnɛyaso ma ko k'a baaraw jɔ kabi juin kalo tile 13 yɛrɛ la k'a fɔ ko jamana saba in u ye mugujugu susuli daminɛ ɲɔgɔn na nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko mugujugu cili daminɛna Israɛl de fɛ ka ɲɛsin Iran ma Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump k'ale kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun 2 a bɛ o de di yaasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ Iran ni Israɛl ka ko in na u bɛna wulikajɔ min kɛ o ko kan ko nka an bɛ don min ko bi k'u kɔni bɛ ka mun ɲini o de ye kumaɲɔgɔnw ka kɛ mugu ni kisɛ ka jɔ bawo ko Amérique jamana ɲɛmaa yɛrɛ tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Iran sera olu ma ka kɛ ni alamisadonya ye ko yaasa fɛn mun ye kumaɲɔgɔnw ka kɛ bɛn ni keleya ka se ka na ni jamana ninnu ka koɲɛw la espace n'o bɛ tali kɛ Elon Musk milliardaire ba min bɛ Amérique jamana kɔnɔ u ka méga fusée mun bɛ yen nɔ ni o y'u ka fusée belebeleba ye a yɛrɛla k'a fɔ ko o fusée dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ ko a bɔra ka bin ka kɛ ni alamisadonya ye fusée mun ni a ka bon kosɛbɛ wa a yɛrɛla k'a fɔ ko o kɔnɔna la maa caman joginna nka fɛn mun ye ko ka kɛ ni alamisadonya ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw maa si kun ma to o koɲɛ in na fɔlɔ keba ijiko bunakun kan yaasa ka bi kunnafoli kuncɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko Mali ka ijidenw minnu taara iji la ɲina san kɔnɔ Saudiya jɛkulu mun tun bɛ ka dumunikow ɲɛnabɔ ko u n'u ye ɲɔgɔn ye kɛnɛba sigi ka kɛ ni juin kalo tile 18 ye yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ baaraw kɛra cogo di Ibrahima Jawara ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko kan cakɛda min bɛ Saudiya jamana kan n'ale occupelen bɛ maliyɛnw ka dumuniko la Saudiya jamana kan ka taa Arafa Muzdalifa Mina an balimaw o cakɛda ba ye an balima silamɛw olu de cérémonie ba labɛn an ka hôtel la bi Maka an ka restaurant kɔnɔ bi arabadonya in na juin kalo tile 18 le 18 juin 2025 an balima silamɛw علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى Dr Abdul Fattah Sise n'ale délégué général ye ale fana y'a ɲini Mali agence privée bɛɛ fɛ bɛɛ ka mɔgɔ damadɔ bila ka na cogoya min na nin cérémonie ba in an ka n'a kucɛ an ni nin cakɛda ba in cɛ cakɛda min occupelen bɛ an ka dumuniko la Saudiya jamana kan Saudiya dumuniko k'a minɛ k'a labɛn k'a di nin cakɛda in ma cakɛda in fana alhamdulilayi u y'a kɛ k'a ɲɛ bɛɛ bɛ dumuni kɛ k'i fa kosɛbɛ Mina Arafa Muzdalifa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn surtout gouvernement de la transition an yɛrɛ an y'a f'u ye ko ni y'a ye an sera ka nin baara ninnu bɛɛ bɔ sira fɛ k'an ka contratw kɛ k'an ka baaraw bɛɛ kɛ an ka gouvernement mun bɛ yen olu de y'an dɛmɛ o ye maison de haki dɛmɛ ka privéw fana dɛmɛ pour que nin baara ninnu bɛɛ ka se ka kɛ donc vraiment an y'o fana foli kɛ nin kɛnɛ in kan ka ɲɛsin bɛɛ ma ka ɲɛsin gouvernement de la transition ma ka ɲɛsin Arabie Saoudite yɛrɛ marabagaw ma parce que olu fana y'an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an ka se ka na ni ka hinɛ bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan sa a k'a dɔn k'a fɔ Mali agence privéw an y'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan an balima silamɛw ka fara fana déléguéw kan an bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan an ka jɛ ka taa nin cérémonie ba in ka taa a kuncɛ an ni Saudiya ka cakɛda cɛ cakɛda min occupelen bɛ maliyɛnw ka dumuniko la Saudiya jamana kan an balima silamɛw
an ka higiden k'u lafiyara kosɛbɛ dumuni ko la ji ko la foyi ma dɛsɛ alhamdulillah. Donc an ye ni cérémonie in kɛ a ka kɛ invitation ba ye ka bɛɛ lajɛlen wele ka na surtout agence de voyage bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan u fana y'a sɛdɛya u ka minnu kumana u tɔgɔ la u y'a sɛdɛya k'a fɔ ko alhamdulillah bi bi na an bɛ se k'a fɔ ko baaraw o ɲɛna kosɛbɛ. Donc an ye min fɔ an ka partenaire saoudien ko baara min kɛra a ɲɛna salo a ɲɛra ɲina an ka jija ka dɔ fara kan an ka se ka gɛlɛya kɛra yɔrɔ minnu na an ka se k'u bɛɛ ɲɛnabɔ ka dɔ fara ni baara ninnu fana ka qualité kan pour que an ka hijira ka se ka lafiya ka na degun foyi sɔrɔ k'a ka hiji bɛɛ kɛ k'a ka bato bɛɛ kɛ mina arafa musalifa nɔgɔya la ka sɔrɔ vraiment a ma degun yɔrɔ si la. Donc an kumana ninnu de kan wa ka tila ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin kɛnɛ in kan sa maa caman kumana foli ani waleɲuman dɔn k'a ta ni k'a ɲɛsin nin cakɛdaba in ma u ye wulikajɔ min kɛ cogoya min na Mali hijidenw u ka se ka dumuni ɲuman dun Musdalifa, Mina, Arafa ani Saudiya fan bɛɛ la. An balima silamɛw nin kɛnɛ in kan sa fɛn min ye kadoba jɔnjɔnba alhamdulilayi délégué général Dr Abdul Fatah Sise ale y'o ta ni k'o di nin cakɛda in ma k'u fo k'u waliman dɔn u ye baara min kɛ an ye an ka dumuniko la Saudiya jamana la an balima silamɛw. An ka visaw bɛ wa 17 ani 700 ani 27 o visa bɛɛ sera ka ɲɛnabɔ ka bɔ hali kelen ma to nin bɛɛ ye kɔnkɔrɔta ye nin bɛɛ ye ala ka dɛmɛ ye. Donc an b'a ala fo ka ala waleɲuman dɔn k'an ka minnu ye baara ninnu fana kɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn jazakumullahu kulla khair wa barakallahu fikum. Alhamdulillah nin cakɛda in an b'u fo ni k'u waliman dɔn inshallah ka baara ɲuman na u ye wulikajɔ min kɛ cogoya min na Mali hijiden 13 an bɛɛ ka se ka dumuni kɛ lafiya kɔnɔ alhamdulillah rabbil alamin. Ayiwa alhamdulillah an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka waliman dɔn nin tun ye ɲɔgɔn ye ba min n'a kɛra Saudiya cakɛda min bɛ yen n'a occupé bɛ dumuniko la maliyɛnw ka dumuniko alhamdulillah rabbil alamin filière gouvernementale ani privé olu de bɛ dumuni d'an ma Mina, Arafa, Musdalifa, Makan bi an ye cérémonie ba labɛn ani délégué général ani agence privée bɛɛ u ka na ka na kuma ka ɲɔgɔn fo ka dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye ala ka san wɛrɛ ta yira n'o ye 2025 inshallah aw ni cɛw baraji. O de bɛ dan siri bi bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ni nin waati ye ka da aw tulo kan ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ a kan bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina